Allô? John Lelo. Disais là, ni ala na kati la ne hamia ti bonga fi de la peu. Ala ma dia hotel ne teple. Wala ni hamia ka bonga dila. Eni ala te eni kenela. Mo be ni ke mo la. Ah? Ni jama badena. Ebe tane malo. Wala ti ya faima. Ne ko ni bonga fi de la peu. Kala ani kala kwa fere. Yame. Nti ka foi de la ple. Kaja. Qui est John Haramu? Disais la rike. Ay mo ne kila. Eni ala na kitache. Ene ba do ne be chomi. Ni jama badela kutona la kana bila do kasinga ne ka fumu ni nga fe talo nga bon kunati ere kana kungola de kana malo jamala ese mo ben ngi mo nyona Kaja o ma enyina na gesi na nguyela garewa enyina no kwa maile sina ngoya tenga aro mulo bala do funa bo maile ese jama bai na je mi fie kana kulanga chi abulo sa femme la gare ko na teli ese na ngoni do ntere muso sabali ala ye sinangunya ni dawe mogo sinangun filɛ nin wallahi hali n'i dimini don a t'o dɔn n bɛ kelen f'i ye ne taara lagare sɔrɔ kɛlɛ la ne ko lagare ko kɛlɛ dabila ni lagare b'an ka kɛlɛ dabila a b'a nɔgɔya yɛrɛ ni lagare nalen sɔrɔ kɛlɛ la n'a k'i ma ko kɛlɛ dabila ka diya ne y'i ban ka kɛlɛ dabila i b'a nɔ i yɛrɛ la sinangunya tɛ kulonkɛ ko ye dɛ an kana sinangunya kɛ kulonkɛ ko ye barika de bɛ sinangunya la jeliw bɛ se ka dɛsɛ i la funɛw bɛ se ka dɛsɛ i la mabɔw bɛ se ka dɛsɛ i la garangow bɛ se ka dɛsɛ i la jɔnw bɛ se ka dɛsɛ i la sakew bɛ se ka dɛsɛ i la mɛ ni sinankun nana o tɛ dɛsɛ i la ne bɛnbakɛw b'a fɔ n ye tuguni ni mɔgɔ sinankun y'i deli diɲɛ ko o la i kan ka sɔn o ma a y'a dabɔ de kama comme u b'a ko sinankun jo ko ka gɛlɛn ne kun b'o yɔrɔ in n tɛ ne kun ko n y'a bɔ n ka fi la sɔrɔ siri ka zimini bolo in na fɔlɔ wala ye Kajaba i dusu ka teli kojugu mais nin jamaba in n ka ye malo de lagare fɛnɛ jo t'o la a bɛ nin woro bɔ